procès a daminɛ a ka ca ni kunɲɔgɔn kelen bi parce que depuis lundi tɛmɛnen le 19 voilà bon bi kɔni a kun cɛra bon a daminɛna ni mun ye parce que u tun y'a fɔ ko Bakari il était poursuivi pour atteinte au bien public k'a ye faso wari détourné bon ani complices yera la ani d'infraction de faux et usage de faux avocat ye laɲini mun kɛ u y'a yira k'a fɔ bon atteinte au bien public o tun tɛ se ka lajɔ parce que n'a fɔra k'a fɔ ko a nɔ minɛna atteinte au bien public la alors que fɛn minnu bɛ yen nɔ confédération de ta don confédération dun tɛ publique ye état ta tɛ bon parce que minnu ye ɲangili kɛ olu tun y'a yira de k'a fɔ parce que ko wari nin k'a bɔra CMDT de la ko CMDT y'a bila ka taa confédération kɔnɔna la ko bien que bien public donc Bakari doit être poursuivi pour atteinte au bien public o dun tun o tun ye fili ko o de tun ye fili ye. Donc, on va dire que Bakari Togila na adjenyon koni ma condamné pour atteinte au bien public. No ye ka faso yere ka nafolo draki. Mais plutôt atteinte aux biens sociaux. No ye ka Mali Sénégalais ka nafolo du. Otewa. Si je voudrais maintenir. Comme quoi atteinte au bien public. Parce que le bien n'appartient pas à l'État. C'est pas un bien public. C'est un bien, même si ce sont des paysans. Mais les paysans, ou le cas tonsilé, c'est que l'État a toi là. Donc, nous, nous avons bien dragué là, au taquet atteinte au bien public, mais surtout une atteinte aux biens sociaux. A condamné là au commun de connaissance. A kusisan koni u mɔgɔ 11 de tun poursuivre don mɔgɔ 6 olu bilara k'a yira k'a fɔ olu nɔ t'a la et ils ont été reconnus non coupables des faits. Bon mɔgɔ 5 n'o ye Bakari Togola ani Solo Amadi ani Idrissa ani mɔgɔ 2 wɛrɛ ko fara olu kan a yira k'a fɔ olu nɔ yera la. Bon u nɔ yɛrɛ y'a la sa bon cour d'assises ye u condamné 5 ans de prison. Donc u kan ka san 5 kɛ kaso la. Mɔgɔ 5 de condamné la et non 11. Mɔgɔ 5 de condamné et non 11 personnes. Bon san 5 dir'u ma bon en même temps puisque a yira k'a fɔ confédération de ka bien détourné la. Donc confédération ye laɲini kɛ cour fɛ comme quoi wari mun détourné la o k'a lasegin u ma. Puisque tu as fait que Bakari Toutier a n'a ka jɔnmɔgɔ ko 13 milliards de détourné. Débat kɔnɔna la a nana yira k'a fɔ ko 9 milliards de don. Bon après a nana sa ko 7 milliards et quelques de don. Donc finalement au condamné la ko 7 milliards ni lasegin. Le centre kaso kɛ bon ils ont été condamnés également à 10 millions chacun d'amende. Donc ce qui kelen bɛ kan ka million tan sara à titre d'amende. Mɔgɔ 6 olu bilara k'a yira k'a fɔ olu nɔ t'a la. Et ils ont été reconnus non coupables des faits. Bon, mɔgɔ 5 n'o ye Bakari Togola ani Solo Amadi ani Idrissa ani mɔgɔ 2 wɛrɛ ko fara olu kan a yira k'a fɔ olu nɔ yera la. Ayiwa ni jaabi min bɔlen filɛ aw minnu ye a ka sɔrɔnɔdubaw ye aw sɔnna a jaabi ma wa? Bon verdict ni a kɛra wajibi tun don a ka kɛ parce que an tun sigilen don ka makɔnɔ parce que verdict fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ na o tun y'a yira k'a fɔ k'u nɔ t'a la. Mais ministère public ko k'ale ma jɛn n'o ye donc u ye pourvoi kɛ. Dossier sera Cour suprême là u ye dossier cassé yen nɔ ko k'a segin ka taa cour d'assises wɛrɛ la tuguni o ka se k'a statuer o de y'a statuer donc a kɛlen tora tantɔ o dira anw ye parce que a faut pas k'a ko ka mɛn sen na il fallait que a ka kɛ bon mun décision fana bɔlen ne tantɔ bon faamuyali la ni ko k'i ka ko se ka kɛ faamuyali la kosɛbɛ anw tɛ se ka jɛn ni ye kosɛbɛ tɛ se ka jɛn n'a ye parce que aspect dɔw b'a la nous on pense que vraiment olu ma lajɛ ka ɲa sinon hali ni condamnation yɛrɛ ça ne peut pas avoir lieu. I n'a fɔ aspect côté jumɛn? Bon i n'a fɔ aspect côté jumɛn parce que débat kɔnɔna la a fɔra ko 7 milliards mun détourné la a fɔ a détourné ko parce que tout simplement pièces dɔw tun kan ka justifier olu pièces soit u ma bɔ à temps ou bien u dutera la donc u ye pièces ninnu écarté c'est ce qui explique ce trou là de 7 milliards et quelques. Anw bolo o ma kɛ sariya kɔnɔ. N'o tun pièces taara en compte ni tun tɛna y'a kɔnɔna la. Aw ka laɲiniw bɛna kɛ mun ye don nataw la o la? An fana ka laɲini ye mun ye sisan pour que ka se ka pourvoi wɛrɛ kɛ pour que dossier ka se ka taa Cour suprême na an ka se ka réexaminer yen nɔ o k'a lajɛ ka cɛnw ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na k'a lajɛ n'a ka sɔrɔ sariya kɛra a fɔcogo la ou bien n'a ma a fɔcogo la o de bɛna k'an ka laɲini ye juste k'a yira k'a fɔ kiiri mun tigɛlen filɛ nin tantɔ est ce que nin kiiri in a kɛra sariya kɔnɔ ou bien a ma kɛ sariya kɔnɔ voilà. Ayiwa monsieur Traoré an b'i fo k'i waleɲuman dɔn.